رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان السنة دي غير كل عاداتي. رمضان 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 السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balmaw ambe aw fuka wala nyumando ni watina aw munu sogli manna jamana en kono jamana en koka ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala fe ambe kalo min konna na horma min bala alaka dama duwa ujabi min bala alaka akanye alako ke cibabu en ko son salli ala muhammadin wa alihi aw bismillah ka jemu kan kene kono no spécial ramadani ka wuli ka se an karamo ma ka se ka u ka korfo ka uta ka lase aw ma shirif la jabrani sanfe ni wati keren keren ni odila o hukumu kɔnɔna bi an ka wuli ka jɔw la an sera an karamɔgɔ ba dɔ de ma maa dɔ don min dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na n'o ye an karamɔgɔ Asheka Hadi Mulai Kuraishi maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnya la an ka jabarani sanfɛ o la an n'a bɛna jɛ kuma min na yani an ka don a kɔrɔfɔ kɔnɔna na an b'a bisimila kɛnɛ kɔnɔ an b'a fɔ an karamɔgɔ salamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. نحمدك اللهم ونستغفرك ونتوب إليك ونثني عليك الخير كله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمنا إنك أنت علام الغيوب. أنكر مغجلو نيلتي يكما لك لمني على غشي بولين كو أنا على كرا غشي بولين كو أنا عليه الصلاة والسلام ka nyine masaban fe aka donya fe na fe min ban nafa aka nafa ni fe anyi fe min don ka sobu ka le de ko dogolo ndoni masai o ko fe ka an fleje makulu bele jele bismillah ni kenen ga shirifula sanfe inshallah kenen mi yere bora sanga fo anti dunanya akan donc Allah sawi sagola ni na donc inshallah ankramo o jaranye bela jele ka fuli kame ankramo ambe sungolo kono anyame kibare wala ka fo ko fatu maka ka kɛra sunkalo kɔnɔna na fatuhu maka o kɔni ye arabukan ye a ka d'an ye bi an seri ma i ka se ka walanda di an ma fatuhu maka yɛrɛ a kɛra cogo di ani wasa jumɛn sɔrɔla a kɔnɔna na. Alhamdulillah ɲininkali in diyara n ye ɲininkali nafama a kɛra kɛtuma la a n'a fɔ waati la tiɲɛ don fatuhu maka kɛlɛ de don n'i ko kɛlɛ alakira alayhi salatu wasalam a ka ɲɛnamaya la a ye kɛlɛ 62 de kɛ a bɛ fɔ olu ma kɛlɛ 62 in na 27 bɔr'o la a bɛ fɔ ma al-ghazawat 35 bɛ yan fɔ ma ko sariya a y'o commandement di maa wɛrɛw ma ka da kun dɔw kan mais an bɛ min kunna bi n'o ye fatuhu maka ye ni ne yɛrɛ ɲininka ne bolo ale de ɲɔgɔn t'a la parce que nin bɛ kɛ don min na fatuhu maka bɛ kɛ don min na a y'a sɔrɔ a bɛ fɔ ma état islamique a pilier bɛɛ dafara mais jamana fankelen tun occupelen don kafiriw fɛ mushrikuw fɛ yɔrɔ diɲɛ bi juridiquement pour ka fɔ état pilier saba bɛ olu ka dafa la territoire n'o ye iqlim arabukan na ani sultan munazama pouvoir organisé pouvoir saba in ani shab n'o ye le peuple donc o bɛɛ tun bɛ maintenant déjà mais une partie intégrale o tun bɛ yen n'o ye o de ka bon n'a bɛɛ parce que batokɛyɔrɔ ni fɛn ninnu bɛɛ bɛ yen nɔ de a yɛrɛ bangena yen o de tun ka bon n'a bɛɛ donc o tɛ yen donc fo kun ka récupérer a dun y'a sɔrɔ n bɛ kɛ don min na a y'a sɔrɔ ala kɛra tali tɔ tun man jan bilen mission tɔ tun man jan bilen ça peut-être tuma san 2 m'o kɛ nin kɔfɛ bilen donc ko tun ka teli ɲɔgɔn nɔfɛ ala ka hikima kɔnɔna na ko si sababu ta tɛ yen ala ye sababu de kɛ fatuhu maka la i tɛ se ka fatuhu maka fɔ fiyewu f'i ka segin ka taa sulhu hudaybiya la min kɛra 628 kɛnɛ dɔ de don ani Makan cɛ kilomètre 14 à peu près bon ko in daminɛna ni sogo de ala kɛra sogora de a y'a ye a bɛ ka don Makan kɔnɔ Makan min a gɛnna ka bɔ dugutila fɛ a faso a bɛ ka don a kun dilen ani sahabaw donc maintenant a y'a ŋaniya k'a bɛ taa umra kɛ maa 1500 dɔw ko maa 1400 olu de bɔra k'u bɛna umra kɛ o selen Hudaybiya kilomètre 14 ka kɔn Makan ye Makan ka wulila k'u kunbɛn délégation ye tagasɔn kɛ taa n ka sen k'u ɲɔgɔn cɛ waati kɔsɔn a taara laban mun ma o de taara ban accord la traité la o traité de signé
kuma la sunya ma traité kuma bakuruba ye jumɛn ala kira k'a tɛ se ka don maga ɲina mun na fana parce que a b'olu danbe ko a b'o terike olu ka honneur kurusiw bɛna diɲɛ ma bɛna yɛlɛ olu la donc k'a ka taa ko san wɛrɛ a ka segin filanan min fana b'a la et puis a sɛbɛnna de traité in convention ye sɛbɛnna de o donc maintenant ko na ni olu ka mɔgɔ min bɔra u fɛ yen k'a sɔrɔ a ma k'olu ka jɛn ka taa ala kira fɛ yen ala kira k'a segin mais ala kira ka mɔgɔ min bɔra ka na olu fɛ yen o tɛ segin donc ladiribaliya bɛ yan yɔrɔ la déjà wa ni surutu wɛrɛw mais mago bɛ nin fila de la est ce que i b'a dɔn nin kɛra mɔgɔ 100 ɲɔgɔn bɔra Magan ka na ala kira fɛ yen n'a ma kɛ ni musiriku ka jɛ ninnu ko ko an ka bɛnkan na an y'a siɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ y'a dɔn i ko k'u b'u lasegin ala kira ka hɔrɔnya la ladiriya la a ye mɔgɔ 100 sigi mais ala ka ko ala kira tun bɛ ko dɔn a y'u lasegin min kɛ olu fana ko k'u tɛ taa Magan bilen u turu da Kuresiw ka marchandise tɛmɛsira ɲɛ quoi ka embargo k'u kan u ni tɔɔrɔ la u tilala ka taa ala kira deli k'a ka mɔgɔ ninnu deli ka taa fɛ yen donc maintenant an bɛ min na sisan n'o de ye Fatuhu Maka ye u ye layiduka in de bɔrɔtɔ parce que alliance in kɛlen ou bien convention in kɛlen kabila misɛnninw caman dulonn'u fana na Qazaata o taara fara ala kira k'ale salatu wa salam donc convention in charte bɛɛ lajɛlen bɛ bonya ale kan parce qu'il est signataire bon donc maintenant o kɔfɛ kabila wɛrɛ fana bɛ yen nɔ ko Bani Bakr o taara fara Kuresiw kan bon Bani Bakr ka mɔgɔ dɔ de ye Qazaata ka mɔgɔ dɔw faga donc layidu bɔrɔtɔra donc ala kira était obligé maintenant ka na kɛlɛ kɛ mais a y'a kɛlɛ in dogo a y'a dogo i bɛ dogo min dɔn ka tila ka duwawu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ala kana gundo in poyi parce que a bɛ ka labɛn min sabati n'a gundo poyira dɔrɔn a bɛ tiɲɛ o de senfɛ ale b'o la min kɛ a tila ka duwawu kalan duwawu bɛ yen a b'o la min kɛ Hatib quoi o ye ala kira ka sahaba dɔ ye o ye lettre dɔ sɛbɛn k'a di muso dɔ ma k'a ka taa di Magan Kuresiw ma ko ala kira bɛ ka labɛn sabati k'a bɛ n'o kɛ ka muso in sara muso in ye lettre minɛ k'a don a kunsigi jukɔrɔ i b'a dɔn arabu musow kunsigi ka jan k'a siri quoi ka kun siri a kan ka Magan sira minɛ dɔw ko a ye tile 3 kɛ dɔw ko kilomètre 10 ala ye wahayi jigin ala kira k'ale salatu wa salam k'a kana sɔn muso in ka se Magan dɛ donc o de la ala kira fana Seydina Ali ani Zubair ibn Awam k'olu bila ni mɔgɔ sabanan tun b'u la k'u ka taa boli sisan ka taa kun muso in na u ka sɛbɛn minɛ a la u taara kun muso la min kɛ muso ko k'a ta ko sɛbɛn ta a y'i cɛ a la bon kuma gɛlɛyara ka gɛlɛya min kɛ Seydina Ali ko n'a ma tiɲɛ fɔ sisan k'a b'a faga parce que min ye kuma in fɔ o tɛ nkalon tigɛ bon ni selen muso siranna ko bon ko k'u mabɔ a la ko muso don k'a bɛ taa kɛrɛfɛ ka taa bɔ a taara kɛrɛfɛ ka taa kun foni ka sɛbɛn bɔ ka na di Seydina Ali Seydina Ali seginna ka na k'o di ala kira ala kira Hatib wele ka na sahaba bɛɛ bɛ misiri kɔnɔ ka na lettre kalan a kɛlɛla ko Hatib mun de y'i bila nin na a ko tiɲɛ don ala kira y'a ye min ye bila nin na aw bɛɛ filɛ aw bɛɛ ye kabilatigiw ye mɔgɔ b'aw la kan b'aw la clan b'aw la ne dun clan tɛ n na n kelen de don Magan donc denmuso fana bɛ yen nɔ n ye nin kɛ de ka n yɛrɛ masiw Magankaw la mun ko sɔn denmuso bɛ lafiya nin cogoya la n'o tɛ vraiment n ka limaniya b'a cogoya la Seydina Umar ko ala kira bɔ n'a cɛ n ka kunkolo tigɛ ala kira ko non k'a ye badiri kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye badiri kɛ ne tɛ n bolo so sigi ma wa et puis ko taa ko ɲafari ma fɛn bɛɛ y'i diya k'a kɛ ne tɛ siran ala y'olu badirikɛla bɛɛ garanti déjà donc ne tɛ si ma donc nin de kɛlen maintenant ala kira sɔrɔla sisan k'i labɛn sisan mais hali na a ye mun kɛ a ye mɔgɔ 18 labɛn komi n'a kan ka taa kɔrɔn fɛ quoi olu bila ka taa tilebi fɛ parce que mɔgɔw y'a dɔn a bɛ labɛn a bɛ taa yɔrɔ jumɛn donc k'o bila ka taa tile fɛ pour que mɔgɔw hakili suɲɛ quoi parce que a t'a fɛ Magankaw ka bɔ a kalama ala ba Aisha k'a y'a dogo a la Seydina Abubakar min fana ka sɔrɔ a y'a dogo nin bɛɛ la donc ka sɔrɔ ka maa ba tan 10 000 hommes cɛ ni muso donc a y'olu fara ɲɔgɔn kan donc ka sɔrɔ k'i kunda Magan kan y'a ye donc nin de ye Fatuhu Maka yɛrɛ daminɛtɔ ye donc a y'i kunda yen don min na nin kɛra don min na a y'a sɔrɔ an bɛ sunkalo min i filɛ nin ye sunkalo tile 10 a bɛnna o de ma a bɛnna mois de janvier ma dɔw ko le 1er dɔw ko le 11 n t'a kɔni bɛnna mois de janvier bon donc maintenant a bɔlen min kɛ a y'i labɛn a taara se Zulhulefa ani Abasi ɲɔgɔn kunbɛn a bɛnbakɛ a fa balimakɛ fa kelen ba kelen donc a jɔ o tun bɛna hijira kɛ ka n'a fɛ yen donc o limaniyara bon n'o seginna u nalen fana k'u bɛna surunya Magana tuma min fana o ni Abu Sufyan fana kunbɛnna yen o fana tun na silamɛya la bon donc u donnen silamɛya la kɛrɛfɛ
a b'a sugu alakira ma alayhi salatu wasalam k'e b'a kalama k'a fɔ ko Abu Sufyan bonyaw de ka d'u ye quoi, bonyaw ka kobaw sama o la mɔgɔw ka ɲaga o la o de ka d'a ye. Donc n'a amina don maga i bɛ faveur dɔ k'a ye, o de y'a to an bɛna sama ɲɛfɛ. Alakira ye consigne caman de di, a dɔ ye jumɛn ye o de y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min n'i donna Abu Sufyan ka so kɔnɔ, mɔgɔ min n'i donna i tora i ka so kɔnɔ ou bien i taara misiri kɔnɔ masjidul haram kɔnɔna na k'i kisira ni honneur de y'a bolo, a bɛ waso ni fɔ saya. Donc continuera ka na fo na surunya magana kuma min na alakira ye consigne fana yɔrɔ di yan, a ye groupe tila. Khalid ibn Walid a ye groupe dɔ d'o ma k'o ka don da dɔ fɛ yɔrɔ 4 ko. Zubair ibn Awam k'o fana ka don da dɔ fɛ, Saad Ubayda k'o fana ka don dɔ fɛ, ani naaninan wɛrɛ k'o fana ka don da fɛ, o si ma don ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ kelen. Et puis yɔrɔ la droit de l'homme alakira y'o protéger. Donc o la o jumɛn a ko ughzu fi sabilillah, a ye kɛlɛ kɛ ala ka sira la. Ughzu bismillahi, a ye kɛlɛ kɛ ni ala tɔgɔ ye, fi sabilillahi ala ka sira la. Wala taghlu, a kana dan sogo dɛ, wala taqdiru, a kana janfa kɛ, wala taqtulu yani walidan, a kana denmisɛnnin fitinin faga quoi. Société civile, les innocents, a kana ni si faga. Donc y'a yɔrɔ la alakira a ye droit de l'homme respecté y'a yɔrɔ la, droit de voilà. Bon donc nin kelen na min kɛ alakira alayhi salatu wasalam, donc a nana se magan donda la min kɛ ninnu dontɔ la ala y'a kɛ résistance quoi, kunbɛli bamaya la. Munna parce que ni y'u kamana gan quoi, donda 4 jours kan quoi, a y'u fanga faibli k'u ka moral cassé. Donc y'a yɔrɔ la mun ye école militaire kɛ quoi, science militaire bɛ minnu na u yɛrɛ ɲininka alakira bɔra diɲɛ écolosoba jumɛn la n'a sera ka nin technique in sɔrɔ tan. Donc nin kɛlen na min kɛ a tilara ka mun fɔ n ko tuguni, n ye min f'i ɲɛna sa a y'o fɔ, mɔgɔ mana don misiri kɔnɔ i mana kɛ ta donc e kisira. Donc ala y'a kɛ u donna, alakira dontɔ nin don in na a bɛ komi mɔgɔ min i faso tun minɛnen b'i la, misaliya la quoi, De Gaulle bɛ don Faransi don min na ka na libérer guerrier nalen, donc a nisɔndiyatɔ don yan yɔrɔ la alakira yan yɔrɔ la a ye jogoba dɔ kɛ. Tɛ n'an don an b'an bolo kɔrɔta ka mankan ci komi i yɛrɛ ka force don, mais a y'i kun sula ka ɲaamɛ ka fɔ a bongosi nana da a ka kɛrɛkɛ kan. A bɛ ka suratul fatih kalan. Inna fatahna laka fatihan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Parce que ni ibika istisharu ke na mana yo ni ka somi ke ni mana nye ala nemu ala ne dalili ke e Muhammad fatam. Donc ni afrika jurumu temene ko ani natako anemu ibe ereba todo to ay ndi kala ngadum aduna ma wonoro minna ay kli alkabal kli alkabal minge anana ay to fen folo folo da to alpini to alkabal pour la première fois bi fon folo ngori ka to fu ke chien wolowla ayo ke à chaque fois que n'a une seule hajara soit ma abaka berike ka hajara sudu bushi yani politologue e nyogo nyinga ya rola ala kra liste yoro politicien be politologue be politicien e joyen même ka politique exercer ou bien il est ambitieux politiquement yani abe fanga no fo bien abala pour les politiciens mais politologue e joyen politique a donné karango ban voilà la science politique donc ala kra nyira nyinga politologue joyen to rola tellement nga be ka actu bla chukwa mena kwa fembe nga nga bla ro na boko deke bodi ngara domina ni bena sungulo le temps ani konontoma wa suru boran tene do yare fe anfe sungulo le temps kononto donc là et puis juma do fe akara ka be juma do ma o de ya to asabatira ali le letul kadri nyini chugo do be nyinantan ni sungulo le folo bena 100 tene madron le letul kadri jatiro la be bet le temps konontoma juma do yani le akabe dépend to compte le wolon la benata ina fam malita nyinanta par madame le dimanche là normalement o mo wolon la donc abe be problème donc dans l'eau là dans l'eau quand il a fait une antenne moi nous voulons voir vraiment les lettres cadres donc entre autres gens t'aiment là donc maintenant à donna ay tawafin kemie atla ay mali ko boli bekari action sur action politologue ay action ay pol nous bela jilin kar donc alkaba kono fana ka do bol do fana be lu bekari ya boli flat mi nabile vraiment ani ismaila ka bol mi ou stati quoi
mais kala dulon bo kɛlɛ la kala comme tama façon dɔ magan kurusi n'u bɛ décision baw ta kɛlɛbaw kɛ u bɛna u kalo olu de la kogo fana ka dessin tun bɛ yen comme an bɛ an balima chrétien ninnu ta dɔn cogoya min na nasara ninnu kan u ka dessin kogo fana dessin tun b'u kan donc a ye sahabaw yamaruya k'u k'a bɛɛ lajɛlen nettoyer ninnu kɛra action ye fɔlɔ a ye minnu kɛ a tilalen na maintenant Jabbar alakira alayhi salatu wasalam a ye mun kɛ a sɔrɔla ka na déclaration kɛ i b'a dɔn an fɛn fɛn filɛ nin ye fanga yɛlɛma qualité damadɔ don i b'a fɔ dɔw ma ko coup d'état i b'a fɔ dɔw ma révolution mais a bɛɛ n'a lahalaya don ni dɔ fɔlɔ in don o la constitution bɛ suspendre mais ni révolution don a bɛ aboli k'a bin ka bɔ yen mais ala kɛra politologue ye ɲɔgɔn ɲininka yan est ce que o tuma ala kɛra révolution de don réforme de don jumɛn de don ni si tɛ parce que ninnu bɛɛ b'u ta k'u yɛrɛ de parce que ale ka pouvoir ni pouvoir délégué de don a tun y'a minɛ ka bɔ ala de yɔrɔ la donc ale ta nin tɛ nin si ye o de y'a to a bɛ ka acte min kɛ a bɛ k'a kɛ ni ala ka ordre de a ye kutuba a ɲɛ dɔ fɛ déclaration yɔrɔ ɲɔ fɛn ni fanga yɛlɛma kɔni kɛra kɔni i bɛ f'i k'i déclarer mɔgɔ ye fɛla ye min ye k'o fɔ mɔgɔ ye ko kura de natɔla don donc a y'a daminɛ ko alhamdulilayi ni alhamdulilayi wahada wa kelen yari bato fɛn tɛ yen n'a bato b'i nafa n'a kuta b'i tɔɔrɔ illa Allah fɔ n'a kɛra Alahu taala ye ko anjaza wa'adahu ne ka mɛn masa min ma misi y'a ka layidu dafa parce que a yɛrɛ ne na sogo la k'a fɔ n ye n tɛ sa fiyewu fɔ ne ka magan daminɛ wa n wasalen fana o de filɛ ka donc anjaza wa'adahu o kɔfɛ nasara abda a y'a ka jɔn dɛmɛ wala ala ye n dɛmɛ i ye n bila mission min na mɔgɔ bɛ mɔgɔ bila mission la ka tila k'a labila mais ala a ye n dɛmɛ nasara abda wa hazama al ahzaba wahda a kɛlen coalition min tun kɛra ale contrôle la kurusiw ka coalition quoi ala kɛra y'a bɛɛ lajɛlen kari yan yɔrɔ la yanni jara n'a bɛɛ a ko ayiwa nasu ne ye n yɛrɛ ɲininka ala kɛra a bɔra juriste qualité jumɛn de don ne ye science juridique a y'o jumɛn kɛ yani droit branche quoi a y'o de fɔ fɔ yan a ko kulu ma asaratin yani jahiliya fɛn ŋanamunen ninnu fɛn tigiya ninnu quoi droit civil ni o n'a ɲɔgɔnna ninnu donc k'a bɛɛ lajɛlen ani jeli o ye droit pénal ye wa malin ani fana nafolomafɛnw baganw ni o nafolomafɛnw fɛn fɛn n'a ŋanamuna jahiliya la a ma kɛ tiɲɛ kan quoi ko maaw denw t'a ta ka tɛmɛ hazi donc n y'a bɛɛ aboli k'a bɔ k'a bin parce que a ma sɔrɔ tiɲɛ donc an bɛɛ b'a kalama historiquement Napoléon Bonaparte 1804 ale de ye code civil codifié takinin ka tila 1807 code commercial ko codifié 1810 code pénal n'o ye criminel ye ko codifié mais a y'a kɛ ni kuranɛ ka fɛn de parce que a y'a sɔrɔ kuranɛ aya minnu bɛ yen Espagne silamɛya tun ye yen bara siècle 8 san 800 min kɛ marikiya de min tun bɛ yen o influence de b'a la a y'a kɛ nin donc ala kɛra bɔra école jumɛn na yɔrɔ la donc a ma dan ne ma a taara ka bɔra kɛ tuguni ce qui est très important ala kɛra ko fagali kɛra tugu sira fɛ tugu tɛ yɛrɛ tɛ shibul hamdi de ye i mi tugu ka kɛ fili sira fɛ shibul hamdi yɔrɔ la an b'an jɔ yan bi crime na quoi les piliers même du crime il y a les piliers matériels et les piliers spirituels o jumɛn qasdu jina'i wa qasdu al-maddi ouais i bi marifa min ta k'a gosi mɔgɔ la o de ye fɛn pilier matériel ye mais morali ye jumɛn ye o y'a ye i ŋaniya min b'i la parce que mɔgɔ bɛ se ka fagali kɛ donc ni ŋaniya tɛ yen dɔrɔn a bɛ kɛ fili bon ala kɛra bɔra école jumɛn na yen kɛ a ma dɔn ma dɛ ka crime fɔ ka tila k'a sanction fɔ ko n'o ɲɔgɔnna fɛn fɛn kɛra fili ɲɔgɔnna fɛn fɛn kɛra quoi ko o sara o peine quoi k'o ye ɲaamɛ 100 o y'a to nisɔngɔ ye silamɛya la ɲaamɛ 100 mais ɲaamɛ 100 min don a tila ka détail dɔ di n'o ala kɛra basi parce que donc a ye détail min di ko ɲaamɛ 100 min a k'a sɔrɔ ɲaamɛ muso kɔnɔma 40 b'a la yani kabako do quoi il faut être juriste ou bien juriste de formation magistrat de formation pour que se ka détail di juridiquement ama dawma a tila ka mun fɔ ko illa sanadatul beyti wa siqayatul hajj fo n'a kɛra dɛ fɛn min ye alikaba tile o sen tɛ nin na l'exception confirme la règle de ko le qaida istisna n ko fɛn ninnu bin na mais droit dɔw bɛ yen a bɛ komi droit dɔw bɛ yen olu bɛ continuer nin de ye hakilima ye ka fɛn bɛɛ haramuya o tɛ dɔnnibaya ye ou bien ka fɛn bɛɛ fana daga o tɛ dɔnnibaya ye mais nin ka ɲi nin de dagalen nin ma daga o de ye dɔnni ye
dongo de la yaro la a wala wala ko ma salatul bayhin o betoy wa sakayatul haji fana betoy jume al kaba clé gardeli o be membulo pour le moment ko betoy ani fana hiji ka mo la mingwa o fana isharbu ya badi udubulu ka hiji don la dumuni ka jiduma mais histoire do bien parce que al kaba clé ala krani abe membulo Ousmane Buntal ata o de la ka nyon sama nofe ka soro ala krama hijra ke akuma gene fara krama ala ka ko nodo ne bina ni clé soro don la bonya konna na karama konna akoko no kere ba soro kurishu be sara ka banko toto labli donc ni de clé maintenant donc ala kra din tuina ala kra sitla ka sigama ka hakilla ji mai na ko mais femi mo la dumni hijila otora bani hashim bulu abdul muttalib deun uluka kabila otoro obulo amtani kuma donc ayeni keta minge alarak maintenant ka mun kengo tukuni ako jahiliya yere bunya fashion no fe be ka bela jilen billah sallaka ko ayakala ako inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum yani ni le tissu social la coalition quoi cohésion sociale quoi à base Coran ko yande do yani adam madin xana ma debi ji ko ni ti boni kulu sabaxo et puis diete menan de fait des pouvoirs paternels sulta bawiya ya usra zakar wa unsa ko dembaya les noyaux même de la société flana e jumay we kabila yani dembaya de mana bonya ka chaw ke kabila ala en fo Qur'an ko ulu mana cha fana kabila chama de frère nyoka ke peuple ala kuma ma yelema shabu shuban ni shabu singulier de akelen shuban mais kone ni beka mun ko so lita'arafu atinga du nyokon tissu social akan nyokon mine ko kullukum min adam wa adam min turab abela jidin bo adam Allah wa adam fana da ka boto bodela yaye donc nindi do maintenant ni bana ko fe nyodi fi atura makasa abi ka selike fly parce que tamadendu bien vrai ka na tli tan wono ton ni fana kama ne be nyere nyinga abora adana sit le tan wono ton ayet le tan wono to ke bismillahir rahmanir rahim arfu tan wono ton iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in jalogu folo fatiha ko arfu tan wono ton yit nasira arfu tan wono ton amet la al jahannama meleko arfu tan wono ton mona do ko do be donc ayet le tan wono ke avec ka fe no jire tan o ko fa la ka bilali ya maria kaka hele ko basilo wele ani do ngara emotion dai ke ala kra pisku don bo wi no nyinga est-ce que ala kra psychologue fashion du mende do o ma bila rasulullah parce ayeni ngem mo goso bilal de dogoyara ka farata ka daga kalama cincin kalama ko kan ka kala doya ka la ko o sarani ni yani émotion spirituellement wa ni fan fait sarate mi ben bo wasa dando e ba yele ne al kaba sans fa be ka woni al kaba mi kono te pas sans atisi avion te pas al kaba sans c'est interdit na ija do neti ko ne kake imana ngale ke draba boka di mana image atisake donc autre ni chuaina ala caractère trans kana avec koketa donc maintenant oya so avec do ma domina ay lisi do mablo mo tan flanyon bolu kulu kanga fa génocide quoi pour ba génocide ba famille mamni voilà crime spécial CPI quoi ne ma fait encore avec ka fait avec un bébé quoi voilà donc olu lisi parce que muso fla mbala olu tu ngaraw yi upmbe mo shuka kale ala kraka quoi ko be fa malaki kelen de sera ka fa to na kana deli hina ka bungu ka kala alayhi salatu wasalam aya fara konton donc o de ato shumi mbora maga yere fatu maka yere la mo tando parce que Khalid ibn Walid natola akramata ibn Abi Jahl o den o ye mo do fara nyonga ko ta Khalid kumbe o yorola mo tan fla binay islamé fla turala ka fara ni muzoinga fatu makala ni mo tan anduru de tora ala fatu makala donc ko enne ala suku yi moya wala kramo atete meninka amo ko be fe menina hakila yo bela jelen soronina kuma kunche kuma na kuma juma bi bolo ani foli kan juma ka dani kuma inka ala kan ka dama bo kuma kunche la ka aw fu ka wala mando et puis na so nga wala da bon kono amba bo kono dura de lom jaja fulla islam ya de amnesty me fana be fo international me fana fo ka ya fa tioni kala ma fana ala kra ya ke parce ay atla ka kutuba na minga ku magango ma hakilla ne bina mudi kawla sisa
u ko no k'i ye maa ɲuman den ye i yɛrɛ bɔra maa ɲumanw na i yɛrɛ ka ɲi ko kuma k'a ye taa ko ne yafara ma la tasriba alaykum yɔrɔ la a ye amnistie de kɛ min bɛ fɔ bi international ala kɛra o de kɛ a yɔrɔ la alayhi salatu wasalam donc an yɛrɛ y'a ye juridiquement a ye ko min kɛ yan fana an y'a dɔn k'a fɔ vraiment ja science juridique fana tun bɛ ala kɛra la politiquement fana il était politologue n m'a fɔ politicien don dɛ mais il était politologue ala kɛra alayhi salatu wasalam donc nin de don ala sugu bonyaba la donc vraiment an bɛ sunkalo de la donc an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ hami nɔgɔya ala ka bɛɛ sago di ma jamana in surtout ala ka sabati ala ka barika don a la donc an ka haut conseil islamique président kura an bɛ dugawu kɛ yarabi a ma danaya min dara ala ka sa kɔrɔ an b'a dɔn fana a bɛ sa kɔrɔ inchallah mais dugawu ye wajibi ye ala ka sa kɔrɔ ala ka sa kɔrɔ donc an b'a fɔ del hadisi baqiya in kana lil umri baqiya wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh an b'an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka nin walakada min n'a y'a d'an ma an b'a dɔn nin ye fɛn ye silamɛden bɛɛ lajɛlen kana ka fɛn min dɔn wa fɛnw fɔra kɔnɔ fɛn min n'a kana ka somi di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a dɔn k'a fɔ nazaraw ka fɛn caman bɛ sariya caman bɛ an karamɔgɔ y'a to kuma na kelen o kelen a b'a développer an ye k'a fɔ nin fɛn masina ninnu taara ala kira de kɔ o la o b'a yira n na k'a fɔ an ka kira kisi ni nɛɛma b'a n'a somɔgɔw ye k'a fɔ maa dɔ dun i hakili b'a la maaya bɛ ɲɛ cogo o cogo a tɛmɛna a sira bɛɛ lajɛlen kan o la fatuhu maka min kun bɛ fitinin na k'a fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka belebele to yen an karamɔgɔ fɛ waati n'a cogoya o de kun ye nin ye o la an bɛ dugawu k'a yɛrɛ kun ye ala k'a ɲɛmɛ a la yarabi ala k'a sigi wɛrɛ yira n na an n'a ka jɛ ka kuma fɛn wɛrɛ la min ni nin tɛ kelen ye an bɛ foli kumaba ta k'a lasegin aw ma nin waati in na aw minnu sɔgɔlen b'an na jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira n na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. رمضان